Ni bolito ye kata denamina na ye kɔrɔmuso cɛla la siga t'a la yɔrɔ min na denko fɛrɛ o na ye nɛgɛ kanɲɛ 20 sanga 45 bɛ a kan Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka ɲankuma an minnu sigilen bɛ ka ɲɛmada Sirifɛ TV jɛkanso fɛ janko ka se ka bɔ kunnasiri ani kumana ka tɛmɛ kunnafoni jɛlen fɛ k'a fɔ balawana kunnafoni waati selen ye nin ye bolontantereba min bɛ Kati kɔkɔkaw fɛ o de sugantera walasa ka wajulusu belebele dɔ labɛn min ɲɛnamayala Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn kan bawo Conseil islamique du Mali maa Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka jɛkuluba groupe Madrid spirituel musulman du Mali maa ɲɛmaa silamɛya dɛmɛtɔn ani sɛbɛnni yɔrɔ fana karamɔgɔ a Seydu Sherif Usman Haidara denkɛ a Seydu Sherif Ahmed Tidiane Haidara fɛ baara in kɛra ka bɛn ni jumadon février tile 27 sanba 2026 ye a labɛnba o de ye silamɛya dɛmɛtɔn anasaru komitew ye ka bɔ Kati kɔkɔ Tombo ani Kati kɔkɔ Atetebugu la a bɛ don hukumu kɔnɔ o de ye baara in yɛrɛ tako sabanan ye min laɲiniba ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ silamɛw ye alisilamɛ ɲuman kan min ko hinɛ ni makari yafaɲɔgɔnma ani keleya baara in a seereya la Kadija Traoré Amadou Diallo Samba Traoré ani Abdoulaye Sogodogo fɛ Sirifɛ TV tɔgɔ la Kabiri a Seydi Sherif Ahmed Tidiane Haidara ale ka wajulu bolo de la Katikaw fɛ fɛn min ye Ala ka nɛɛma ye o sɔbɛkɔrɔ jigi la n'o ye sanji ye o min tun famana ka na Katikaw fɛ ni sanji sumalen in de kɔrɔ ansaru ni kanubɔw bɛɛ lajɛlen ni bɔla iko kɔnɔkulu ni ka taa bonyetigi ani karamatigi den a Seydi Sherif Ahmed Tidiane Haidara ale ka wajulu kɛnɛ in seereya Kati kɔkɔ dunanci ba kan ni ka taa ya baninga golokansigi ale ka bɛnɲɔgɔnya kumaw a n'a ka sabali kumaw olu lamɛn o siratigɛ fɛ kuma galamani tɛnguni kɔ o la u ye wale ɲumandɔn kan ani bonyamasegi kan ta ka Seydi Sherif Ahmed Tidiane Haidara a sɛgɛrɛ Sherifu naw na ibe kabako do ye an ka kɛnɛw kɔnɔ mɔgɔ dama min bɛ na ka fɔ vraiment an ka duwawu jaabira hali su in na ne yɛrɛ bolo fɛ wari dama min tɛmɛna ne bolo fɛ su in na ka fɔ olu ka duwawu jaabira dansi t'a la o bɛɛ ye danaya dɔ de bon ka kɛnɛ in labɛn ka na se nin niveau la vraiment an bɛ an karamɔgɔ fana fɔ Seydi Sherif Usman Haidara katikaw bɛ ka an karamɔgɔ lamɛn ni dusukun ye ni karamɔgɔ lamɛn ni dusukun ye i bɛ min kɛ i b'a dɔn o la katikaw sera ka nin koba in labɛn sunkalo kɔnɔna na walasa sunkalo ka se ka nɔgɔya mɔgɔw bolo walasa sunkalo ka se ka surunya mɔgɔw bolo anw b'a ye Kati de ka di ni yɔrɔ bɛɛ an bɛ wagati min na ye komi bi n'o ye sunkalo kɔnɔna ye ka sababu kɛ Sherifu nɔ bɔra yɔrɔ o yɔrɔ la an y'a fɔ cogo min o ye damanɛgɛ de damanɛgɛ min n'a ti ban fiyewu o la i ka se k'olu sɔrɔ i bolo kɔrɔ o ye fɛn min Ala kan ka barika da n'o ye Sherifu ka fara an karamɔgɔ ni o ye Sherifu Usman Haidara n'a ka denbaya ye ka fara o mɔkɛ kan n'o ye kira ye ko sara fosi tɛ anw bolo fo n'a kɛra o kanuni ye o tuma olu weleli ka na o wajibi anw kan fɛn min ye Kati section président ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko danfaraba de bɛ ɲinan ta ani san tɛmɛlenw ta cɛ min kɛ danfara ye san tɔw ni ɲɔgɔn cɛ san tɔw la yanni an ka nin baara ninnu kɛ an bɛ taa autorisation de demander ɲini an ka autorités bolo k'a yira u la k'a fɔ an bɛ fɛ ka wajulu sigi an ka quartier ni quartier kɔnɔ walasa ka diinɛ ɲuman ɲɛfɔ mɔgɔw ye donc autorité ninnu u y'a yira n na k'a fɔ tant que ni Ansar Dine de bɛ ka nin baara in kɛ Sherif Usman Haidara ka Ansar Dine de bɛ ka nin baara in kɛ olu y'a ye k'a fɔ u hakili sigilen don hakilisigi bɛ yen parce que u b'a dɔn k'a fɔ an bɛ nin baara minnu kɛ nin an b'a kɛ Ala de kama wa Ala b'a dɔn gɛlɛya foyi tɛ bɔ a kɔnɔna na donc o danfara belebeleba minnu bɛ an bɛ se ka min fɔ sinon tɔ minnu bɛ yen an tɛ se ka min ɲɛfɔ o ye a kɛra sababu ye ka bɛn de nati tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ ani mɔgɔ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ inchallah fɛn min ye Kati Jamiyatul Ansarudin musobaw ye olu kɔni ye ɲɛfɔli kɛ kosɛbɛ nin tournée in nafa kan kɛrɛnkɛrɛnyala muso kunda tiɲɛ yɛrɛ la Sherifu Ahmed Tidiane ka tournée Kati kɔnɔ yan a ye nafaba de lase an musow ma kojugu an musow yɛrɛ ye nafa min sɔrɔ a la ne ma dala hali cɛw y'a sɔrɔ parce que k'a sababu kɛ a ye hakilina ɲuman di anw ma a ye dɔ bɔ an denw ka kow la ka tila tugun an yɛrɛ dayɛlɛli sɔrɔ a la a yɛrɛ kɛra nafa ye an musow ma fɔ k'a dama tɛmɛ Sherifu Ahmed Tidiane ka tournée Kati tiɲɛ na anw b'a ɲini Ala yɛrɛ fɛ nin ka kɛ kuda ye a kana dabila parce que nafa bonyana fɔ k'a dama tɛmɛ
ko hakilina jigi o be mumini nafa o siratigɛ fɛ Arsiri Sherif Ahmed Tidiane Haidara akani wajulu bayin sinfɛ aye alislamiw hakilina jigi alislamiya ka laɲiniw na fo ka taa se bɛɲɔgɔnya ani keleya ɲinina adamadenw ni ɲɔgɔn cɛla la a k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min ye kado diw ye ka taa se alislamiya don ka bayatul islamiya layidɔrɔ tali ye cɛw ani muso caaman fɛ o de ye dansigi nin wajulu shuba in na o min be tali kɛ sous-section Kativille maw olu ka tournée tako sabana deuxième étape kan Amito alibi katikaw fe kasangani wajulu shubelebele baaraw ye Asedu Sherif Ahmed Tidiane Haidara alabana ka dakuren flasoro ka lase min farla nyonga anga tamadon fe anga wonyamada alhamdulillah amin ambe ambadon fe ya kati gara dai جمعية أنصار الدين الإسلام سكتنا وفي كتي منو دوكي دين كالو باين كونو على كالو مين بويا الله أكبر ندكرو فلامينو نغيرا دوكون ني اوي دومي على بركة نو جمعي أسكت دكني فلا لاسي أمباديوما أمبي أسرة دكا الله سكتنا الحمد لله على بيتين كالاتك أنيه كبين لي 27 deuxième mois 2026 atrima fili ango 27 atriko 28 okoro andona 28 koma kaba okoro ma fili nga adamene na ani jate bito mina ni mogo bala kwa chama ode ambi sigi ni sigi roina wajuri billa beka be mima ode ye 27 ye alhamdulillah alami che abadon feyo hakilla jigido mirido nena au kilengile sigatena amaka dafuya mi vo Allahu akbar sabu ambi alaka kitabu bakor nakan yo de qur'anay alako ay min jigi ka hakli jigi fe nene awi ya nanga do kono ambi anga sigida ma bawfu unakaka ambi anga dugutiki fo ambi du conseil fo Allahu akbar ambi akramo fo anga dina nyamo anga imamu ambu fo unakaka bedo kuma minu makuma nin kenen ka anga foli babe aidra anga ambal ma chrétien ambu fo ni kenen ka unakaka amanga jeunesse fo ambi ambaw fo minu kumana ya ni anga nyama kalaw sigatena ona da kunya fla la senike okera ben ni soja usra bi ala bulu onakaba la hera bi ala min bulu alaka di ani umma amin ya rabbi ajra anya fi ngambi hatli jigi fe ambi ode konna kan sigatola no ya alaka qur'an bayi autado nene kabo abay nene barkale do abay nga ado ko qur'an te gafe mi fleibulu ko okote la alakra muhammad al mustafa apona qur'an ko ka qur'an yimuye ko qur'an te ika kalali ka sangani sungolo nyongondeme ulu haklina yemime talike société sagara import export la amanyema uye okongonfa deme bunakunka katakanyeshi maomo gerendegere sababu kamunumbo osigorolani uname bismillah mene falaje garabali konnana kabeni jumadon février klemwa ani wolonvla samba fla ani mwani woro yi falaje kawfe ni roko folena oye jamaje suntige belebele labe mi nofetula ni deme taleye kadi makofolo nunumo Amadou Kamara Ibrahima Kulubali ulutume Sherif TV to wala kabeni suŋalo hukumu kɔnɔna ye cakɛda kɛrɛnkɛrɛnni min cogole bɛ Mali jamana kɔnɔ n'a ka baara ɲɛsini bɛ te jagoli ma te min n'an b'a wele ko te gwina ka sangani a ma ɲɛmaw ka laɲini ye u y'a kanu ka wuli ka se
falajɛ garabal mauma munu ni duguni gwɛlɛya kɛra sababu ye k'u b'u sigiyɔrɔ la ka na i kɔngɔn fa k'a tun ka malo o caaman ta ka d'u ma ani ka suntigɛ belebele labɛn u ye ni min bɛɛ lajɛlen bi don Tegwina maa ɲɛma a ka hinɛ n'a ka makari hokumu kɔnɔ. Wulada in na an jɔkun ye mun ye o de ye Tegina ko ye. Tegina te jumɛn te min don a ka di kosɛbɛ te min don a ka di te min don maaw ye te min recommandé ka caya donc o de la an fɛnɛ bɛ k'an seko bɛɛ kɛ maa minnu bɛ ka te san o kana nimisa an bɛ tɔnɔ minnu sɔrɔ an b'a kilan fila ye k'a don maaw na o de hukumu yɛrɛ kɔnɔna na wulada in na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ falajɛ garabali la réfugié minnu bɛ yan an somɔgɔw don an faw don an dɔgɔninw don ka na dɛmɛ d'u ma ka malo d'u ma ka na suntigɛ d'u ma k'a fɔ k'an bɛɛ ye kelen o de kama wulada in na an sera yan donc an bɛ to yan ka foli di an ka PDG ba ma o mun ye Ali Sagara ye donc société Sagara import export baarakɛlaw ka bɛɛ fo ka bɛɛ tanu halisa an b'a essayer ka continuer ni nin ye nin ye sun tile 10 de ye bi ni Ala sɔnna fo ka taa sunkalo ban an bɛna ninnu continuer yɔrɔw la mais an bɛna taa yɔrɔ minnu na sini ni sini ma kɛnɛ donc an bɛna tila k'olu bila réseaux sociaux la. Sagara import export y'a laɲini kan ka na suntigɛ di mɔgɔw ma Tegina tɔgɔ la bon an nana falajɛ garabali kɔnɔ bi an b'o la nin wagati kɔnɔna na bon baara min se min fɔ la nisɔndiyara ka dama tɛmɛ turu quoi parce que ne mɔgɔ min ye dɛmɛ kɛ mɔgɔ ye a kelen n'a fɔ i y'a k'i yɛrɛ ye de quoi parce que n'i ye min kɛ i bɛ sara n'o de ye quoi dɔ tɛ se dɔ la dɔ bɛ se dɔ la mais min bɛ se min na o fana ka dɔ kɛ dɔ ye quoi o la an bɛ se ka bɔ ko dɔw kɔnɔ ka na sanfɛ cogoya min na quoi nafigiya bɛɛ ni dakan don quoi i ma a ma nɔgɔn mais i b'o tɛrɛ ni dakan de ye nafigiya ye n bɛ min fɔ maliyɛnw ye dɔrɔn halisa Tegina u k'a min n'u ye Tegina min a kelen n'a fɔ u bɛ ka min anw fana kama quoi parce que Tegina kɛra Maliko de ye quoi ali nana n'o de kama a kɛra Maliko a kɛra diɲɛ ko yɛrɛ de ye quoi an ka laɲini ye Tegina ka se ka se jamana bɛɛ kan n'Ala sɔnna a ma bon an b'o tagabolo de kan k'a fɔ ko pilise kan n'o tɛ quoi Tegina n'i y'a min a ka di première fara deuxième kan fo troisième hali ni y'ale huitième wele a bɛ passer quoi n'o fana man di i b'a kɛ sagasaga n'a ye k'a kɛ kini kan a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dun Traoré ne ko Kulubali est-ce que terikɛ an ka to sugu tigɛ ni y'an bɛɛ bɛ nafiya kɛ o y'a kɔngɔ de ji la. Ka dɛmɛ ani dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin nin maa kofɔlenw ma kɛrɛnkɛrɛn nin wagati gɛlɛman hukumu kɔnɔ o ye waleya ye min kanunen don kosɛbɛ alisilamɛya diinɛ hukumu kɔnɔ maa o maa nana kɛnɛ kɔnɔ u si bololankolo ma segin bawo malo bɔrɔ o taara k'a d'u ma Tegwina maa ɲɛmaw fɛ yasa u ka se ka to u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. A diyara an ye kosɛbɛ o ka an cɛ ani baraji an ye poliba kɛ olu ye o ye an ladiya an cɛ ani baraji Ala ka olu sara Ala ka san wɛrɛ yira na Tegina mɔgɔ ye an nisɔndiya a barika an cɛ poli belebeleba an y'a kɛ olu ye garabali na sampu e ma e ponɛ wa Tegina wa sen ka sampu wa ko no wa ne ko Tegina mɔgɔ o ye an nisɔndiya garabali mɔgɔw ko ka Tegina san Tegina ka di mɔgɔw bɛɛ ye Mali bɛɛ lajɛlen a ye Tegina san o ye an nisɔndiya kosɛbɛ a diyara an ye an cɛ ani baraji bi a na nisɔndiya min ye a foli yɛrɛ dan tɛ foli min na an b'a fɔ a n'a nɔfɛ mɔgɔw u nana ni ŋaniya min ye et puis surtout sunkalo a baraji yɛrɛ hakɛ t'a la ka bara balo kan malo yɛrɛ bɔrɛ min dira a bɛ bɔrɛ 100 bɔ n'i y'o di mɔgɔ ma sini sɔgɔma n'a y'o bɔ k'a tobi ka a n'a denbaya k'a dun o hɛrɛ jɔnni b'o baraji dan don a tɛ yen bon suntigɛ fana i sigilen i t'a dɔn i bɛna min i sigilen i t'a dɔn i bɛna min dun i sigilen i bɛna min fɔ ni balo taara ka suntigɛ ta k'a d'e ma e ye sun tigɛ e bɛ mɔgɔ min barika Ala kɔ Mali bi yɔrɔ o yɔrɔ siya bi yɔrɔ o yɔrɔ ayiwa Tegina filɛ nin ye dɛ Ala sago aw sago bɛɛ k'i hakili to a la bɛɛ k'o san Tegina n'i y'a min a bɛ mɔgɔ lafiya a bɛ furudimi furakɛ a bɛ sumaya furakɛ a bɛ kunkolodimi furakɛ a bɛ ɲɛdimi furakɛ ayiwa Tegina ne ye min ye o y'o ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin hakilina ɲuman in n'a kow bɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ hinɛ ani makari hukumu kɔnɔ a n'a walankata Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na falajɛ garabali maaw u nisɔndiyalen foli ni barikada ni waleɲumandɔ kɛ ka ɲɛsin Tegina maa ɲɛmaw ma k'a yira u la k'a fɔ ko Sagara import export ale ye cakɛda ye cakɛda min y'a kanu sunkaloba kadara kɔnɔ ka dɛmɛ ani dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin a se tɛ maa minnu ye yasa bɛɛ lajɛlen se ka suntigɛ lafiyala cogo min na baaraw ka kuncɛ ni suntigɛ ani malo ninnu dili ye. Ka to hali bi sunkalo o ɲɔgɔn dɛmɛ bunakun kan ka an senfa ka taa Medersa El Hilal Islamiya kuru belebele kɔnɔna na k'a ladɔnniya k'a fɔ ye kɛnɛba dɔ sigila min senfɛ dɛmɛ taara ka ɲɛsin yen kalanfaw ani ekɔlidenw ma dala dumuni bunakun kan
a baara labɛnba o de ye Medresa El Hilal El Islamiya o kalanden kɔrɔw ka tɔn belebele ye. Kala donna k'a fɔ baara min yɛrɛ don ni a bɛ ye a tako wɔɔrɔnan bunna kun kan ka sanga ni ɲinata ye o sekura tulu bidɔn ka fara sukaro 5 kilo ani makɔrɔni paquets la ka taa ka di maa kɔfɛlo ninnu ma. Baara min ni a sereyala kalandenw fɛ ka fara kalankaramɔgɔ a ka ja kalanko kɔɲɔ ɲɛbɔ ne caman ma a kɛra sɛfangele tɔnɔ caman ye baw a sen fɛ o labana ka siraba tigɛ ka bɔ salle o informatique dɔ jɔlen la min musaka taara $4 ani kunkanfɛnna sifa wari la. Sadio Sidibe ani Abdoulaye Jara olu tun bɛ Chérif la TV tɔgɔ la. Sunkuluba in nafa kama i n'a fɔ san o san ni nin y'a siɲɛ 6nan ye maa minnu ye kalan kɛ kalansoba la kalanso min bɛ wele ko Medresa El Hilal El Islamiya o kalanden minnu ni u ye kalan kɛ yen nɔ kabini 1980 maaw o promotion maaw san o san u bɛ nin hakilina in sigi sen kan min b'a to ka hinɛ ani dɛmɛ ta k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu mako bɛ dɛmɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen nɔ ni u ye kalan kɛ ekɔliso in na walima ni u kɛra ekɔli karamɔgɔ ye ni a dɔw ntanyana bi u kadara kɔnɔna na olu ka maa minnu bɛ yen nɔ walima o famille minnu bɛ yen nɔ ni dɛsɛ bɛ a dɔw la dɛmɛ in bɛ ta ka a ɲɛsin olu ma. ɲinan promotion u y'a tɔgɔ da maa min na o de ye Abdoulaye Jara ye ni ale de kɛra kalanso in ɲɛmaa fɔlɔ ye. An bɛ foli k'u ye ni Medresa Hilal tɔgɔ ye Majunga Ramatu u ye a tako wolonwula an bɛ foli k'u la kosɛbɛ an ye kalanden kɔrɔw ye bɔra ka jarakɔrɔba min ka kisa fɔ sisan nɔ Jara y'anw yɛrɛ kalan n'an ma k'a ka kalanden filananw ye an bɛ kɛ sabananw ye an bɛ dugawu k'u ye u ye nin bɔ nafolo min na Ala k'a jidi Ala ka n'a ta yɔrɔ langoloya Ala ka sara kɛ Jannatul Firdausi Ala ka barika don kɔlɔkɔlɛw la Ala ka barika don kalanyɔrɔ in yɛrɛ la an bɛ hinɛ ni yafa ɲini kalanden kɔrɔlen minnu fatura Ala ka yafa k'an n'u bɛɛ lajɛlen. Dɛbɛ minnu kɛra a bɛ tali kɛ tulu bidɔn malobɔrɔ 25 kg sukaro 5 kg fo ka taa se makɔrɔni carton ma dɛmɛ ninnu bɛ ta k'a ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ma minnu mako b'a la nafolo kasabe min donna la a bɛ taa jɔ $6 a kunkanfɛn. U ye ne bila ka kuma mɛn kuma ka gɛlɛn an ma deli jama la kuma la an bɛ o hakɛto ko ɲini kɛ mɔgɔw ye parce que n karamɔgɔ de ko n kana kuma n'o ye Salim Soufiane Darame ye bon n'a ye kuma ɲini fɛ n tɛ se k'a fɔ ayi parce que ne karamɔgɔ ye sira min di o kɔrɔ i bɛ tugu o kɔ donc sisan an kɔni an bɛ foli kɛ Ala k'a kɛ hɛrɛ caman ye Ala ka ni ɲɔgɔnna caya Ala ka ɲɔgɔnna caya Ala k'an bolo mɛn a baara la Ala ka barika don kalanyɔrɔ in yɛrɛ la Ala ka na hɛrɛ la. Association in ka baaraw ka ca kosɛbɛ baara wɛrɛ min kɛra ɲinan o de ye salle informatique min bɛ ekɔliso in kɔnɔna na sabula a mako tun bɛ dɛmɛ la kosɛbɛ u y'o fana labɛn ka kurakuraya ka baaraminɛn kuraw fana bila a kɔnɔ min kɛra nisɔndiyaba ye a ɲɛmaaso maaw fana bolo. Tiɲɛna nisɔndiyalenba de don ni salle in dayɛlɛli la an bɛ dugawu k'u ye fana halisa Ala ka baaraw taga ɲɛ o inshallah n'Ala sɔnna a ma an jigi b'a kan don n'a nataw la an ka fɛnw yɛrɛ kɛ nin ko in na u yɛrɛ ma se ka minnu kɛ o salle informatique kɔni ne yɛrɛ kɔni hakili la bi bi in na an bɛ waati min na sisan ni machine ninnu kɛlen bɛ ka diɲɛ labɔ bon baara caman bɛ yen nɔ a bɛ tɛmɛ ni machine de fɛ ni machine tɛ t'a sɔrɔ baara caman bɛ yen a ɲɛ tɛ se ka sɔrɔ o donc o ye ni machine ninnu kalan nafaba dɔ ye o. Alhamdulillah an nisɔndiyalen don an bɛ Ala fo ka barikada ka sɔli kira kan alayhi salatu wasalam Muhammad le sceau des prophètes ka a yira Majuma Rahma la u ye nin salle in dilan a diyara an ye kosɛbɛ salle in a magoba de tun b'an ye a bɛ dɛmɛba de lase anw karamɔgɔw ma fɔlɔ ani kalandenw a bɛ u dɛmɛ k'u ka niveau kɔrɔta a bɛ kalandenw dɛmɛ k'u encourager ka na salle informatique la ka na machine kura in ka na a métier kalan parce que mɔgɔ diɲɛ bi an tɛ se ka taa évoluer fiyewu ni nin machine ninnu tɛ. Nisɔndiya foli an b'o lase Majuma Rahma ma ani a teriɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen terre solidaire a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen association bɛɛ lajɛlen u fɛn o fɛn ni u farala ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ an bɛ dugawu kɛ vraiment bon vent à l'association an bɛ sijan ani kɛnɛya di a membre kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. An bolo donna k'a fɔ kɛnɛ a kun cɛra ni remédi symbolique ye ani ka jɔnjɔn fana ta k'a di association maa dɔw ma minnu ka wuli ka jɔ bonyana kosɛbɛ ani fana kalanden minnu fana bɛ yen n'u ka jija bonyana kosɛbɛ kalan bonnakun kan u ye kalanminɛn fana ta ka a di olu ma min b'a to u bɛ se ka dɔ fara u ka jijaw kan cogo min na olu de kɛra baara ye ka kɛnɛ in kun cɛ.
o fana de b'an sɛnsɛn k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan a bɛ lakale karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Diɲɛ Faransi kan fɔ jamanaw ka tɔ Organisation Internationale de la Francophonie farafindenw bɛ ɲɔgɔn da la a ɲɛmaya nɔfɛ wa jateminɛba caman yɛrɛ ka fɔ la san 2026 bɛ sɔn ka kɛ a ɲɔgɔndanw na gwɛlɛmanba dɔ ye. Diɲɛ Faransi kan fɔ jamanaw ka jɛkulu Organisation Internationale de la Francophonie a ɲɛmaya bɛ Rwanda jamana den dɔ de bolo musolaka don ko Louise Mushikiwabo. Bi n'a ma ɲɛ ko Rwanda jamana ni Congo jamana bɛ fadenya la ko kɛlɛ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Congo Kinshasa ma ɲɛmɔgɔw n'an bɛ musolaka dɔ fɛnɛ bɔ k'o jɔ min bɛ kwada Rwanda ka den kwa la musolaka min bɛ Organisation Internationale de la Francophonie ɲɛmaaya la n'a ye mandat 2 kɛ ka ban Louise Mushikiwabo. Congo Kinshasa ma ɲɛmɔgɔw kɛn bɛ ka muso min bɔ k'o jɔ a ɲɛ k'o ka jɛkulu in ɲɛmaaya ɲini k'a bi Juliana Amato Lumumba don. Hali ni muso tɔgɔ ma dɔn bɔkolo dɔnnen don. Patrice Emery Lumumba min ye farafinya kɛlɛ kɛ Belgique tuma min na n'a bɛ ka Congo Kinshasa jamana mara min n'a tɔɲɔgɔnw farala ɲɔgɔn kan ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini Congo Kinshasa ye. Ni yɛrɛma hɔrɔnya ta don Congo Kinshasa fɛ a nan'i jɔ a ka dantigɛliw la ka Belgique masakɛ sɛbɛkɔrɔ dɔgɔya tɔɔrɔw minnu dara Congo Kinshasa jamanadenw ka u fɛ u ka mara kumaw na. O sininga caman de donna Belgique masakɛ tulorɔ Patrice Lumumba fɛ ni tigɛna fɛnɛ ye ko in ye masakɛ tɔɔrɔ a don. Nka Patrice Lumumba ka minisiri ɲɛmaaya Congo Kinshasa kunna yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔlen ma bɔ karila kan dɛnɛn sɔrɔ bawo a danna san 1 de mɔ. A sigira minisiri ɲɛmaaya la saa min a ma tɛmɛ o kan. A yɛrɛ ɲinibaatɔ k'u kɛra a la yan'a ka bɔ Congo Kinshasa da fɛ. Bawo Ameriki jamana, Belgique jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye a juguw su ka bila la Congo Kinshasa jamana kɔnɔ a yɛrɛ dɔw jamanadenw min kun ye jamana ɲɛmaa ye n'a kun y'o ka minisiri ɲɛmaa ye Joseph Kasavubu o kun bɛ janfaro a kama. O ka surasiya ɲɛmaa fɛnɛ ni o ye Maréchal Mobutu ye o don o fɛnɛ kun bɛ janfaro a kama. Moïse Tchombe Katanga marabolo ɲɛmaa o fɛnɛ kun bɛ janfaro a kama k'u kɛra la Katanga mara yɛrɛ de la k'a minɛ. A n'a tɔɲɔgɔnw ni ka sɔrɔ ka taa n'u ye kungo kɔnɔ k'u jɔ dugukilan jɛnjɛ ka mugu ci u bɛɛ la k'u fa. U ma da o ma o sɔrɔla ka Patrice Lumumba sogo tigɛ ni ka kɛ asidi la k'a tunu siɲɛ kelen. O denmuso Juliana Amato Lumumba Congo Kinshasa ma ɲɛmɔgɔw kɛn bɛ k'o de bɔ k'o jɔ k'o bi kwa da Rwandakaw ka jamanaden Louise Mushikiwabo kwa la. Diɲɛ Faransi kan fɔ jamanaw ka jɛkulu ɲɛmaaya jɔyɔrɔ nɔfɛ. Faransi ale min ka jɛkulu sigilen don caman bɛ ka jira k'a fɔ a tɛ fara maa ka nin ko in nɔ. Nka maa sɔ min ne caman b'a dɔn k'a fɔ o ye kuma nangi dɔ fɔ ye k'a sababu kɛ Rwanda jamana de filɛ nin ye sigiyɔrɔ min na Faransi jamana de y'a dɛmɛ a ka sigi ye. Canada jamana de min kun bɛ yen o don Faransi jamana walasa ni Rwanda jamana ka segi ɲɔgɔn mɔ ja ka segi u ni ɲɔgɔn cɛ a farala jamanaw ka Canada jamana de in bali ka kuma wɛrɛ sɔrɔ Francophonie ɲɛmaaya la jango Rwanda jamana musolaka in bɛ se ka na. Caman y'a jira k'a fɔ Faransi jamana ni Patrice Lumumba denmuso kɛra nafɛn ye jɛkulu ɲɛmaaya la ko a mɔtɔrɔ tɛ k'a sababu kɛ Congo Kinshasa jamana yɛrɛ n'i ye Faransi kan fɔ jate minɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ sɛbɛkɔrɔ fɔ Congo Kinshasa wa Congo Kinshasa jamana ka bon jamanadenw ka ca. Dɔw yɛrɛ y'a yɛrɛ yɛrɛ k'a fɔ an bɛ taa san 2050 sɔrɔ kuma o kuma diɲɛ Faransi kan fɔ yɛrɛ a bɛɛ bɛ nin yɛrɛ sɔrɔ farafinna gun de kan wa o fanba bɛ yɛrɛ sɔrɔ Congo Kinshasa de kɔnɔ. Ko n'o n'a ɲɔgɔnna jamana kɛra diɲɛ Faransi kan fɔ jamanaw ka jɛkulu ɲɛmaaya jɔyɔrɔ taba ye ko man ka koya Faransi jamana ye. Louise Mushikiwabo Rwanda jamana den min bɛ a ɲɛmaaya la ale bɛ n'i sinsin a ka baarakɛlenw de ka mandat 2 minnu dɛmɛna a fɛ jɛkulu ɲɛmaaya la. Nka maa sɔ min ne caman y'a jira k'a fɔ mandat 3nan ko ma na ye a kɔnɔ n'a ko k'a b'o ɲini jamanaw minnu ye Organisation Internationale de la Francophonie tɔn jamanaw ye olu dɔw laban bɛ sɔn k'a jira a la k'a fɔ a k'a lajɛ a ka ko in bila ten dɔ kɛra. Iran jamana ye Bani Israila jamana jaabi bundeli la. Iran jamana kɛtɔ k'a ta juru sara Ameriki jamana ni Bani Israila la.
Iran jamana y'a ka mugu fili baara ɲini kan a ye dɔ fili Émirats Arabes Unis kan ka dɔ fili Qatar kan ka dɔ fili Kuwait kan kana se tile se kunjɛ mɔ ka bɛn ni sibiri février kalo tile 28 ye kunnafoniw ye fɛn minnu jira olu de filɛ Iran jamana ye susuli kɛ Iran dafɛ jamana caman nɔ Iran jamana jabaranisoba ka fɔ la Kuwait yɛrɛ foronga mɛnna ye jaraweleliw kɛra ye ka sababu kɛ manga tun bɛ fa bɛɛ lajɛlen la Al Arabiya jabaraniso ka fɔ la Kuwait y'a ka sanfɛlaw datugu Al Jazeera jabaraniso ka fɔ la fana foroninga fɛnɛ mɛnna Émirats Arabes Unis fa bala Abu Dhabi jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ u y'u ka sanfɛlaw datugu Dubai yɛrɛ n'o ye duguba filanan ye Émirats Arabes Unis u ko fɛn min ma ko sirɛni ni faratima fɛn bɛɛ k'i kunda jamana kan min bi manga bɔ ka mɔɔw ladɔnniya o manga tun bɛ senna Dubai fan caman baara in yɛrɛ sa Amérique jamana dagayɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko 5e flotte américaine yen fɛnɛ bonna Iran jamana fɛ baara in kunnafoni di sira agence de presse baara in ka fɔ la mugukunga fɛnɛ mɛnna Jérusalem o ye Bani Israël ye nin sen Al Jazeera jabaraniso ka fɔ la ko min ye kɛlɛ in ye Bani Israël surasiya ka fɔ la u ni Iran jamana cɛ a kan ka to senna yani dɔgɔkun kura in daminɛ cɛ o kɔrɔ yani ntɛnɛn cɛ Bani Israël ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u ka mugu filitaw Iran jamana kan ko misil toma aw k'u don o ye Amérique jamana ka dilanlenw ye u y'u to kwaji an b'a fɛ k'u fili Iran kan u y'u to duguma fɛnɛ k'a fili Iran kan Amérique jamana sanfɛ kɛlɛcɛw ni o ye US Air Force ye ani US Navy o ye jikan kɛlɛcɛw ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ dɔrɔ Amérique jamana kunnafoni di sira caman ka fɔ la Liban jamana ministre ɲɛma de y'i to Liban jamana kɔnɔ sa k'a bɛ kangari d'a ma u ye Liban jamana kɔnɔ maa si kana sɔn ka nin gɛlɛ in donni ka se Liban jamana kɔnɔ hali n'a ma maa tɔgɔ fɔ Amérique jamana kunnafoni di sira dɔw ye a jira k'a fɔ Liban jamana ministre ɲɛma kan bɛ Hezbollah kɛlɛbolo de mɔ Libankaw fɛ yen bawo ni Iran jamana bɛ jɛla o kuma ministre ɲɛma ka kuma a b'a fɛ k'a jira Hezbollah la u kana sɔn k'u sen don kɛlɛ in na k'u bɛ dɛmɛ Iran jamana fɛ Yemenkaw fɛ minnu mɛnɛ ni Amérique jamana kɛn bɛ ɲinɛ ni jakuma ye ni u wele ko Houthis u y'a yira k'a fɔ ni fiɲɛ bɔda kun dinkun bɛ Amérique jamana mɔ k'a fɔ a ka kurunbaw bonni bi nɔgɔya ko Amérique jamana k'a dɔn k'a fɔ a ka kurunbaw bonni daminɛna kwaji bolo ka min bɛ wele ko mer rouge u ka fangu fɛ u y'a yira k'a fɔ Amérique ni Bani Israël binni min kɛra Iran jamana kan nin ye u ka dɛmɛ bɛ Iran jamana ye nin ye Yemen Houthis ka dantigɛli ye a ma ladɔnniya k'a fɔ Amérique jamana pankuru min bɛ kɛlɛcɛw donni o saba de wulila Bani Israël ni k'i kunda Jordani faba Aman kan kelen y'i kunda Saudiya jamana fɛnɛ kan ninnu bɛɛ lajɛlen ye Bani Israël ni Amérique jamana jɛɲɔgɔnw ye kɔnɔ in na ye Iran jamana dafɛ kunnafoni min fɛnɛ kun bɛ ka na n'a ye k'a fɔ Iran jamana surasi ɲɛmaaba dɔ ko Amir Atami ko mugu fililen Iran jamana kan Bani Israël ni Amérique jamana fɛ k'a fa n'a kɛ Iran jamana surasiya ye kɔrɔfɔ ngalontigiya k'a fɔ foyi tɛ surasi ɲɛma Amir Atami la diinɛ ɲɛmaaba min bɛ Iran jamana kɔnɔ ni o ye Ayatollah Ali Khamenei ye a sise kɔni bunna k'o bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ nka Iran jamana maa ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ tiɲɛ don a siso bunna nka o bɛ kɛ tuma min o y'a sɔrɔ Ayatollah Ali Khamenei tɛ yen k'a bɛ yɔrɔ lasagonnen na a lakana bɛ yɔrɔ min fɛn t'a sɔrɔ fana bundeli senfɛ Iran jamana kɔnɔ cɛniba dunna denmisɛnniya kun bawo Bani Israël ni Amérique jamana ka bundeli kɛra sababu ye ka denmisɛnnin lɔgɔliso dɔ denmisɛnnin 6 ɲɔgɔnna de bɔnɛ a nin na ni ka 6 ɲɔgɔnna jogi a ma ladɔnniya k'a fɔ Amérique jamana surasiya dagayɔrɔw bɛ Iran jamana dafɛlaw minnu nɔ 7 ɲɔgɔnna don tɔ sababu ma bɛ se k'a fɔ furanjɛnin b'a ni olu cɛw furanjɛnin bɛ se ka y'a ni minnu cɛ o dɔ ye Misira jamana Égypte Amérique jamana surasi dagayɔrɔ bɛ yen Turki jamana kɔnɔ a bɛ yen Sirikaw fɛ yen a bɛ yen nka Iran yɛrɛ da kɔnɔ sa Amérique jamana dagayɔrɔw minnu bɛ yen o dɔ ye Irak ye o dɔ ye Jordanie ye o dɔ ye Émirats Arabes Unis ye o dɔ ye Kuwait ye o dɔ ye Bahrain ye o dɔ ye Saudiya jamana ye o dɔ ye Qatar ye a ma ladɔnniya k'a fɔ Émirats Arabes Unis yɛrɛ
n'a duguba ye Abu Dhabi ani Dubai u ni Iran cɛ tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 150 kan kwaji bolofara dɔ de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ surunya dadu wa Iran jamana ma na don a kwaji bolo ni matamani cɛ o ye gwɛlɛya wɛrɛ sele ye diɲɛ kɔnɔ ka sabu kɛ diɲɛ yɛrɛ a mago bɛ se taji min mɔ 100 sara la o mugan bɛɛ de bɛ tɛmɛ ni Iran yanfa in ye kwaji bolofara in ye u k'a ma ko Détroit d'Ormuz ni kɛlɛ ko k'a bɛ bilen Iran jamana n'a juguw cɛ ko Iran jamana fɛnɛ y'a kɛ durulen ye a jugu sigi bɛ a dafɛ jamana o jamana nɔ k'o bɛɛ bu sira in laban bɛ tigɛ wa ni sira in tigɛra o ye gwɛlɛya wɛrɛ donnen ye diɲɛ kɔnɔ taji ko ta fa kɔni maa si se tɛna ye o gwɛlɛyali lo. Eresila wasablo kɔnɔ maa min ɲɛsin bɛ Eresila ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kuɲɛ ɲɛnabɔw mɔ n'o ye Leoni Slosky ye a ye kuma ta k'a jira k'a fɔ a ka diɲɛ selekena ni tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso ka sigi ni kɛlɛ in kun kan Amérique ni Bani Israël binni min kɛra Iran jamana kan n'a kɛlɛ bɛ sinɔ bi Eresila wasaden wasablo kɔnɔ a ko maa kana siga dɛ ni diɲɛ selekena ni tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso kan ka sigi dakun ka teliyala nin de don ko fɔ diɲɛ selekena ni tɔnba Nations Unies k'a lajɛ k'a ni manga in banjogo ɲini non tɛ forobakɛlɛ ta ko sabanan min bɛ bɛɛ da 3e guerre mondiale maa kana jɔ nin na dɛ nin bɛ se ka k'a wulila ye Eresila wasablo ɲɛmaayaso maa dɔ fɛnɛ ye a jira k'a fɔ nin manga min daminɛtɔ filɛ nin ye Iran jamana ni Amérique ni Bani Israël cɛ a kɔlɔlɔ ntan dɛ arabula kɔnɔ mɔ ko Amérique jamana bɛ ka min kɛ kɛlɛ kɛ k'a ye k'a fɔ a bɛ ka Iran jamana bundede bawo Iran jamana bɛ ka faratimafɛnw dilan minnu man ɲi Amérique jamana mɔ wa ko sigi ka fɔ min kun kan ka se ka nɔbɔ ko la Suisse-duguba la Genève ko ma se ka nɔbɔ a barata ko Iran jamana bɛ ka uranium de labalo k'o kɛ mugujugu ye ko kuma nangi dɔ fɔ don Amérique jamana kɔni bɛ k'o fɔ jango a bɛ se ka Iran jamana bunde cogo min Leoni Slosky n'ale bɛ Eresila wasablo kɔnɔ a ko Amérique jamana dɔ bɛ ni nin ye kuma o kuma n'a b'a fɛ ka bi dɔ kan a bɛ don nin don cogo de rɔ ko kuma a ka diɲɛ selekena ni tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso ka sigi nin ko kun ka joona ka da ɲuman don a rɔ. ka segi ka aw fo kokura Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bawo nin bɛ kɛ sababu ka dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔ an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni ye kunnafoniso ɲɛmaayaso fɛ laseli wɛrɛ aw ni karamɔgɔ Musa Fama de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sanu cɛ m'a fɔla ka bɛn ani basigi na Mali jamana kɔnɔ fo ka se jɛ fana bɛɛ lajɛlen ma ne b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ